Salam alaikum an balima maliyɛnw m'aw fo k'aw barikada balimakɛ n'aw denkɛ don an marasi la Shérif chercheur k'an ka Shérif kɛ fo Cheikh Shérif Tiamé Aidara kabako furatigi ala ye Shérif kɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛ ni kɔdimi a ka numéro ye 75 63 10 10 o tɛmɛlen kɔ ka maliyɛnw hakili jigin ko foire belebeleba dɔ a daminɛla du 27 février a bɛ ban le 11 mars foire in sigilen bɛ mɔgɔ minnu ka baara ye saga mara ye saga a kanu bɛ mɔgɔ minnu na saga siya n'o ye race ye balibaliw balibali tchadiyɛnw nigériens mali balibali ni variété fɛn fɛn ka di ye n'i taara nin foire in na a bɛ ka kɛ place du cinquantenaire la ni ala sɔnna i bɛ a bɛɛ sɔrɔ yen wa u balo cogo i mago bɛ information fɛn fɛn la i b'o sɔrɔ yen place du cinquantenaire la donc a bɛɛ k'i jija i ka taa ni foire i ka t'i ɲɛ damu i ka sagaw y'i ɲɛ la i ka bagan wɛrɛw y'i ɲɛ la i ka misiw y'i ɲɛ la i k'u balo cogo i ka fɛn caman faamu la donc an bɛna don an ka sujet kɔnɔna la balimaw an bɔra révélation min kalama c'est ce qu'on appelle la révélation du siècle a révélation tɛ dɔwɛrɛ ye balimaw sema bɛ catiri bɔ min na sema bɛ molobaliya min na o bɛ défilé min na sema bɛ ka bagabaga min kɛ ja an balimaw a bɛɛ kun dɔnna ja a kun tɛ dɔwɛrɛ ye a kun ye kasabiko de ye a kun ye nafoloko de ye wariko de bɛ ka sema kun bila ja ni molobaliya bɛɛ la a b'a kalama faransi tun bɛ wari di sema ma mais mali kɛlen ka faransi gɛn sisan k'a ka frontières sécuriser o sen fɛ faransi talen ka bɔ mali la o tun bɛ wari min di sema ma faransi n'i y'a ta k'a lajɛ u ye o wari tigɛ o wari tigɛlen sema ka budget commencera a bɛ ka dɔgɔya o tɛmɛlen kɔ tuguni accord d'Alger bɛ signé wagati min na i bɛ ka taa na i b'a ye k'a fɔ i bɛ ka fɛnɛ kun kɛlen bɛ ka sema dege wari di dɔ de la ja wari di tun bɛ continuer la de o wari tun bɛ ka continuer la ka di ça veut dire que an kun bɛ ka paix san de ka bɛn ni basigi marifa kana ci dɛ an kun bɛ ka sema sara de pour que u kana mankan ni marifa ci ja balimaw Assimi nalen Assimi bɔra o kalama ko ja sema bɛ fonctionner ni wari de ja u bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la ni wariko minɛ dɔrɔn u b'u sigi ka marifa fila ci marifa saba ci u taa ka drapeau dɔw labɔ dɔrɔn ko vive l'Azawad Assimi nana ka na o de faamu ko ja wari de tun bɛ d'u ma Assimi de filɛ nin ye k'o wari tigɛ o wari tigɛlen min filɛ nin ye sisan fa de wulila sema la kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ sema bolo environ 1000 et quelques combattants a kɛlɛkɛcɛw sema dɛsɛlen don bi k'a bɛɛ sara wa kɛlɛkɛcɛw de fana murutilen don ko n'u ma sara olu bɛ marifa bila ko n'u ma sara olu tɛna sɔn ka kɛ su ye parce que bi sema ka kɛlɛkɛcɛw b'a dɔn n'u ni armée malienne karila ɲɔgɔn na bɛɛ b'a dɔn victoire bɛ côté min na parce que bi Mali armée hali jamana saba mana fara ɲɔgɔn kan u tɛ se Mali armée la bi an bɛ wagati min na tellement que Mali armée labɛnna tellement que Mali armée kɔgɔra tellement que minɛn bɛ an bolo minɛn min bɛ Mali armée bolo bi a tɛ dispositif Barkhane bolo dans le Sahel a tɛ Barkhane bolo donc o de sen fɛ Assimi ye min fɔ sema mɔgɔw ye il est temps an mɛna accord la an mɛna ɲɔgɔn nɛgɛ ni catiribɔ la parce que accord ye ɲɔgɔn nɛgɛ ni catiribɔ de ko bon ko catiribɔ banna a ye marifa bila a ye marifa déposer a ye n'a ka marifa di Mali gouvernement ma ni minnu bɛ don armée la u bɛ don ni minnu bɛ don fonction publique la u bɛ don ko n'an ma o kɛ wari min bɛ di ne bɛ wari in tigɛ aw la donc Assimi ye o kangari da ni a ka menace bila a exécution ka sema ka wari tigɛ n balimaw n tɛ dogo la wari tigɛ ma bɛn u ma dɛ u kun sigilen tɛ n'o ye u ma bɛn u ma u ye bagabaga kɛ u kun hakili la ATT ni IBK ko ni bagabaga kɛra dɔrɔn i b'a ye olu bɛ girin k'u wele kuluba quoi n'u nana dɔrɔn u bɛ wari mugu d'u ma quoi ka taga à peu près plus de 500 et quelques millions hein u bɛ taa u b'o wari dun u b'u ka marifaw entretien kɛ don dɔ u bɛ segin ka na tuguni u ka molobaliya la u bɛ segin tuguni ka taa rébellion na tuguni Assimi ko wari min bɛ d'aw ma n'aw bɛ taa kɔgɔ k'a bɛ na aw disi da Mali armée disi la ne ye wari in tigɛ bi a diyara mɔgɔ ye a diyara Algérie a ma diya Algérie a ma
a ma diya communauté internationale ye wari min ni Mali kun bɛ a d'aw ma k'a wari in k'a tigɛra wari tɛ d'aw ma tuguni sisan SEMA bɛna mun de kɛ k'a ka kɛlɛkɛdenw sara kɛlɛkɛdenw bɛ sara cogo jumɛn na Faransi gɛnna ka taa o kun bɛ wari d'u ma Faransi tɛ se tuguni k'a bɛ wari dogo ka d'u ma parce que frontières sécurisées len don wari min fɛnɛ ni état malien kun b'o d'u ma état malien o wari tigɛ SEMA bɛ balo cogo jumɛn na i m'a ye o de la sisan u bɛ ka bingali misɛnninw kɛ e m'a ye sisan u bɛ ka taa daga sigi mɔgɔw da la ko ka impôt salen ko ka jaga minɛ mɔgɔw la Asimi ko k'o jaga minɛ k'a fɛnɛ bɛ dabila k'a tɛ fɛ k'a mɛn a tulo la tuguni ko SEMA ye zone dɔ sigi k'ale bɛ jaga minɛ population na parce que état fila tɛ Mali kɔnɔ état ye kelen de k'u ka jaga minɛ k'a bɛ dabila Mali y'o kangari lettre de ci Algérie ma an y'o lettre de ci Algérie ma ko ni jaga minɛ ma dabila ka impôt minɛ dabila SEMA fɛ ko ni min bɔra la Algérie ne kɔni ye aw informé n y'aw informé bi parce que y a pas deux capitaines dans un bateau Asimi ne ye Mali capitaine ye état fila tɛ se ka créer Mali kɔnɔ Mali état ka impôt minɛ Mali état ka taxe minɛ SEMA ka impôt minɛ Mali kɔnɔ SEMA ka taxe ça veut dire que tigi fila de bɛ jamana la donc Asimi y'a yira SEMA la k'o de tɛ kɛ o banna donc u ye bagabagaw kɛ c'est à dire u y'a ye bagabaga ma fɛn yan Asimi ye ci kuma yɛrɛ fɔ kuma min ye Algérie yɛrɛ sira Algérie ko ko SEMA ko ni ko sera tan k'an bɛ dugawu de kɛ ye Ala k'aw ka kɛlɛ ban est-ce que y'a faamu k'an bɛ dugawu de k'aw ye parce que Algérie b'a dɔn n'ale ma fara k'i impliqué ko in na cogo dɔ la ani Russiw bɛ sɔn ka fɔ ɲɔgɔn kɔ parce que Russiw bi Poutine jigiba de bɛ Asimi kan Poutine jigi min bɛ Asimi kan n'i y'a ta k'a lajɛ a jigi tɛ Algérie kan ka se o degré ma parce que bi Mali bɛ ka kariya ka Poutine bɛ ka politique min fɔ Mali bɛ ka kariya ka o politique k'o kelen de fɔ i m'a ye o de la dɔw m'a faamu minnu min t'u jɔ est-ce que y'a faamu ko ONU na ko Mali ye Russie soutenir ko Mali votera o tun bɛna ɲangili texte min ta ka Russie sɛgɛrɛ ko Mali votera contre ko Mali kun man k'o kɛ géopolitique la o t'a dɔn ou bien o ta ye ŋaniya juguya ye Mali bɛ k'o kɛli min kɛ dɛ o de bɛ ka Mali Asimi tɔ ko diya Poutine ye bi Asimi ko ka di Poutine ye ka tɛmɛ Algérie président kan donc Algérie Russie mise en garde de kɛ Algérie la Algérie ka sabali ka ninnu soutenir i m'a ye SEMA jigi kari la kabiri u ye démonstration kɛ ani Asimi ye bagabaga min kɛ an m'a ye u y'u fari faga u ye température baissé mais ko siban kɔnɔ tɛ ladilikan mais SEMA ko ni min yer'a la maliyɛnw an bɛn'o lakale